Ka Joliba TV News ale jabarani la an balima cɛ ani muso denmisɛn ni maabakɔrɔba ka yira k'a fɔ bi ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ale seliw ye min ye jɛmukan min ni an k'a ma ko jama kodi a bɛna boli o kan bi kosɛbɛ an ye wele bila an balima musow ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban ka jira k'a fɔ san 63 Mali y'o de sɔrɔ bi ye juma ye septembre kalo tile 23 Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen bɛ ka o ɲɛnajɛ kɛ bi ayiwa ka hakililajigi dɔɔni kɛ ka yira k'a fɔ min ye Mali ale ka yɛrɛta k'a daminɛ a don fo ka n'a bila bi la min ye Mali ale ye gɛlɛyaw sɔrɔ a ye ayiwa ɲɛtagaw fana sɔrɔ min ye jamana in baaraw la politique ko b'o la jamanadenw ka lahalaw b'o la ka taa se min ye sɔrɔ siraw min ye kalanko siraw ani seko ani dɔnko nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ nka an nana ye k'a fɔ san 2012 n'o ye 2012 ye Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la n'o ye ayiwa gɛlɛya sirabolo caman yɛrɛ min kɛra sababu ye k'an ka jamana gɛlɛya minnu n k'a fɔ baara minnu kɛra walasa ka se ka ɲɛtagaw sabati ka fereke don o baaraw caman na hali ni waati na Mali bɛ o gɛlɛyaw dɔw de kɔnɔna la ɲina 22 septembre san 2023 an bɛ ka ayiwa seli in kɛ o gɛlɛya kelenw de kɔnɔna la ayiwa min bɛ tali kɛ an y'a ye k'a fɔ furanjɛla fanga fana san 2020 min ye furanjɛla fanga cokora an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kɛra sababu ye ayiwa ka yɛlɛma taabolow ta an ka jamana kɔnɔ politique ko nasiraw jamana yɛrɛ jɔsen siraw ka yɛlɛmani caman don o kɔnɔna la ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ an balimamusow n'o ye musolakaw ye olu fana jɔyɔrɔ ka bon o baara ninnu na kosɛbɛ wa olu ka hakɛw caman de bɛ yen minnu bɛ tereke o waleya ninnu senfɛ min bɛ tali kɛ sigikafɔw kɛra ANR san 2021 ka taa se ayiwa bibi na an bɛ kuma min na o ye refondation ko kuma ye n'o de ye jamana ka se ka jɔ kura ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i disi gosi ni Mali ye san 63 an bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ o de hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ayiwa min ye bamanciya wale ye o tugura ɲɔgɔnna ka kɛ ni nin kalo in yɛrɛ ye n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ayiwa tali kalo ye ayiwa an ye wele bila min ye an balimamusow ma olu ka se ka na o fana da ka don min ye 22 septembre an b'a dɔn k'a fɔ Mali y'a ka yɛrɛta kɛ musow fana senyera a baaraw la kosɛbɛ minnu ni ayiwa u ye jɔyɔrɔw fɛ a ko la maa fila olu y'an ka kɛnɛ sɔrɔ maa sabanan ale bɛna an sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ fɔlɔ o ye Binta Jalo ale ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ensemble pour le changement Binta an b'a fɔ ɲɛna i ni ɲankuma bisimila jama kodi kɛnɛ kan. Jalo Insu Mansu me Jeliba cɛ n'a muso bɛ fo aw baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ an n'an filɛli jama an b'a bɛɛ fo diyara n ye an ka maa welele filanan o ye Fatima Mayiga ale ye cabinet SN o ɲɛmɔgɔ dɔ min ye muso minnu bɛ kɔrɔn fɛ jamana cɛmancɛ ani tilebiyanfan olu fana ka ayiwa jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ Fatima kun bɛ yan dɔgɔkun tɛmɛnen na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin dɔgɔkun fa in na Fatima i ni su kɔri baasi t'i la an b'aw fo dantɛ foli min na an ka maa welele sabanan ale bɛna an sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ n'o ye madame Mayiga Sayima Isa ale ye Gawo musow ka muso ɲɛmɔgɔ ye a bɛna ɲɛfɔli caman kan ye gɛlɛya minnu bɛ ayiwa kɔrɔnfɛ musow ka nin waati ninnu na ka kɛɲɛ ni ayiwa Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya taliw ye a bɛna caman fɔ o la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ ayiwa babu an tɛ a ko bila dagirinda la n bɛ taa ayiwa Binta e fan fɛ bi ye Mali ka san 63 ye aw musow an b'a dɔn k'a fɔ Mali ko kuma mana fɔ Mali jɔli ko kuma mana fɔ i tɛ se ka taa ɲɛ fiyewu ni musow sen ma don a la k'a daminɛ du kɔnɔ fo ka se jamana marabolow la ayiwa bi na e ka yeta ye mun ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la. Jalo n b'i fo k'i baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo maliyɛnden cɛman ni musoman fɛn fɛn bɛ kɔ kan minnu bɛ yan nɔ ka foli d'u bɛɛ ma ka tila an ka jamanakuntigi k'o fo a n'a ka gouvernement ala ye fanga k'olu minnu garisigɛ nin wagati in na k'an ka tenitigiw fana fo parce que n'a fɔra ko 22 septembre an bɛ kuma kosɛbɛ tenitigiw ka cɛsiri de kan o kɔnɔna ninnu na mais an musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ wagati min na bi pardon c'est la question ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya bi an bɛ ka seli kɛ aw ka yeta ye mun ye fɔlɔ bi yɛrɛma hɔrɔnya ye a seli la k'a sɔrɔ ni a bɛ ka kɛ lahala kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ bamanciya walew de bɛ senna nin waati ninnu na f'a kɛra sababu ye jamanakuntigi yɛrɛ an kun kan ka ɲɛnajɛba minnu boloda an ye ayiwa o ɲɛnajɛw sonsoro bi an bɛ se k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya bɛ ka kɛ ayiwa Malidenw ka dusukasi kɔnɔna la
sani ka don kuma kɔnɔ n bɛ tasibila kɛ banbatɔ minnu banna kɛlɛ in na parce que n'i ko kɛlɛ victime caman b'a kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ ni yɛrɛma hɔrɔnya tali bi ka bɛn bi ma vraiment a bɛ gɛlɛya kɔnɔ ani ɲɛji de don ani fɛn de don parce que ni kɛlɛ donna jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ de bɛ kɛlɛ la an kɔni an bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta mais ani hakilisigi tɛ ani foyi tɛ parce que maliyɛn denw den bɛ kɔfɛ ani kɔnɔna la minnu ka mɔgɔ bɛ yen saya in tur de don n'i ka mɔgɔ ma sa i b'a fɔ k'a ka gɛlɛn a ma s'i ma mais ko min bɛ jamana in kan bi ko nɔgɔn tɛ o de y'a to fɛn caman bɛ yen nɔ an tɛ se k'an da don o la k'an b'olu fɔ an kɔni bɛ dugawu de kɛ jamana in bɛ se ka basigi cogo min na k'o fɔ Asimina ka jamaw ye vraiment an ye ka bi sɔrɔ k'an to nin gɛlɛya in kɔnɔ vraiment ni ɲɛji de don musow ni ɲɛji de don parce que n'i ko muso i ko denw n'i ko muso i ko faw n'i ko muso i ko balimakɛw parce que musow de b'u jɔ fɛn bɛɛ la muso en tant que moteur de développement vraiment an lafiyalen tɛ nin ko in kɔnɔna la. A lafiyalen tɛ o bɛ se ka mun fɔ o bɛ se k'a fɔ ko bi aw musolakaw ayiwa ni gɛlɛya minnu bɛ sen na jamana bɛ misigi kɔnɔ aw musow fana bɛ misigi kɔnɔ wa an b'o kɔnɔ sira jumɛnw kan n'i bɛ se ka olu dɔw ɲɛfɔ an ye. bon an bɛ misigi kɔnɔ o bɛ na ni sɔrɔ sira ye ani an balimaw minnu perdira ani an yɛrɛ musoɲɔgɔn minnu an ɲɛ b'u la u bɛ ka filiya siri ani an yɛrɛ musoɲɔgɔn minnu denw bɛ yen. Gɛlɛya in caman bɛ yen musow de ta y'a la kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ. musow de ta y'a la kɔlɔlɔ ye parce que ni minnu cɛ banna kɛlɛ in na olu bɛ sɛgɛn an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn soutenir o kɔnɔna ninnu na gɛlɛya camanba de bɛ yen n'i kɔni ko kɛlɛ kɔni fɛn bɛɛ i b'i sigi ni fɛn bɛɛ de ye an kɔni bɛ mun fɔ furancɛ fanga ye musow sɛgɛnnen don bi u tɔɔrɔlen don n'i dun ko jamana ka se ka lafiya fo musow de ka lafiya ni musow ma lafiya ɲɛ tɛ jamana lafiya. Ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛ o lahala in kɔnɔna la a bɛ bila ka mun fɔ jamana marabaaw ye walima jamana bɛ sira minnu kan bi n'o ye refondation ye an ye yɛlɛma hɔrɔnya min ta san 63 ka n'a bila bi an bɛ refondation ko kuma la a bɛ bila ka hakilila jumɛn fɔ indépendance ni bi refondation. Bon Jalo bɛɛ bɛ bonya ka baara kɔnɔ an ye politicien à 100%. a fɔra ko sɔrɔsiw de ka na k'olu de bɛ kɛlɛ dɔn olu de b'a kunna bi mun kɛra olu tile la dusukasi wagati de bɛ yen mais mun kɛra olu tile la a ma k'anw politiciens tile la ne kɔni an lafiyalen tɛ ne bɛ se ka don kuma yɔrɔ de. I bolo yɛlɛma hɔrɔnya in kɔni bɛ ka seli kɛ bi nka lafiya ani lafiya cɛ ka jan. Komi mɔgɔw b'a dɔn kɛlɛ b'an kan kɛlɛ fana mana na ani lafiya dɔw bɛ yen o tɛ kelen ye bɛɛ bɛ k'i da tugu ko dɔ kan sinon lafiya yɛrɛ tɛ yen a 0% de bɛ yen. Sur toutes les plans. Foyi ma ɲi bi e ka jate la. Bon foyi ma ɲi. D'accord an bɛna an da don o la kɔfɛ madame Fatima Mayiga ayiwa bi yɛlɛma hɔrɔnya bɛ ka kɛ san 63 Mali y'a yɛrɛ ta ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyaw caman bɛ yen aw musolakaw a bɛ se aw ma bi e ka yeta ye mun ye Mali bɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛ lahala min kɔnɔ e ka faamuya ye mun ye a ko la. D'abord Insu Jalo n bɛ Mali bɛɛ fo ani minnu bɛ kɔrɔfɛn na ani minnu bɛ diaspora la parce que ne yɛrɛ tun ye diaspora mɔgɔ ye Ala k'an ka nin seli caya hɛrɛ la an ma ɲina an ka Tombouctou ni Gawokaw kɔ ni émission ka k'u tɔgɔ la an tɛ ɲinɛ o kɔ an yɛrɛ bɛ k'an organiser ka dɛmɛ lase u ma i b'a fɔ an ka jamanatigi Asimi Goyita ye wari fɛnɛ fara mɔgɔ caman bɛ ka wari fara ka tɛ minnu attaquera Tombouctou ka se u ma. Ne ɲɛna kɔni an bɛ sira kan laada dɔ ko kuma dɔ bɛ yen ko ni fɛnw gɛlɛyara o kɔrɔ k'i bɛ sira ɲuman kan n'a gɛlɛyara a bɛ ka nɔgɔya ni Ala sɔnna ne kɔni ɲɛna an bɛ sira kan an bɛ sira mun kan sira in ka ɲi gɛlɛya in u ka ca mais ni Ala sɔnna an bɛ ka danaya mun da an ka ɲɛmɔgɔw kan je crois que o essentiel len don sisan jani ka n'i ka émission na ne ye mɔgɔ damadamani ɲininka u yɛrɛ hakilinata ye Mali bɛ cogoya di sisan parce que a ka ɲi an ka kuma an yɛrɛ bɛ mun dɔn an bɛ degun kɔnɔ mais mɔgɔw fɛnɛ b'an lajɛ cogoya di fɛn fila ye étonné parce que ne bɛ jɛkuluw kɔnɔ muso caman b'a la minnu tɛ Afrique de l'Ouest yɛrɛ ye minnu yɛrɛ ka ca an bɛ à peu près 200 personnes bɔ Afrique mun tɛ tubabukan mɛn an bɛ mun fɔ Afrique anglophone olu de ka ca kosɛbɛ ne y'olu ɲininka pour la première fois an bɛ site mun kan babu kan an b'an ka groupe kan mɔgɔ caman de ye ne fo
ka an ka seli ka selimafo dama u ye Mali kɔrɔta kosɛbɛ olu yɛrɛ ɲumana ko Mali indépendance bɛ ka daminɛ sisan de u m'a fɔ ko fɛn bɛ ka nɔgɔ dɛ u ni militaire u tɛ ka militaire lakɔrɔta dɛ u ko dɔrɔn ko Mali tɔgɔ bɛ ka tɛmɛ Mali frontière kan u ye yɛlɛma dɔ ye u ɲɛ bɛ yɛlɛma caman na fɛn caman bɛ ka kɛ par exemple mun kɛra Niger la sanction mun binna Niger kan a digira Afrique tɔw la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan wa u ye Mali fɛnɛ mun kun bɛ Mali kan mais n taara fɛnɛ Wikipédia comme i b'o dɔn site mun ni mɔgɔ bɛ fɛ ka yɔrɔ kelen mun ye étonné Mali a sɛbɛnnen don ko Mali ye dictature militaire de ye et que Mali bɔra Ali Modibo Keïta an indépendance fa mɔgɔ caman dalen don mun na k'a ye Mali bila sara ɲuman kan a y'an yɛrɛ ta a y'an bila yɛrɛ ta sara kan o sɛbɛnnen don Wikipédia la ko o ye dictature de parti unique donc Wikipédia kan Mali mɔgɔw bɛ Mali lajɛ i b'a fɔ mɔgɔ ma deli dugu mun ma se k'a yɛrɛ ta yɛrɛ c'est-à-dire an bɛ ka segin an kɔ o tɛ ne hakilinata ye je pense qu'an bɛna don émission na gɛlɛya caman bɛ yen en 1960 an ye indépendance ta tuma min na fɛn kelen ye Mali bɔ dugu tɔw bɛɛ la parce que jana an yɛrɛ k'an ka indépendance ta an y'a essayer ka taa fédération de kɛ tellement kun dalen don vision mun tun b'an na o ye vision ye ka farafinna jamanaw fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka kɛ force dɔ ye jana an yɛrɛ ka an yɛrɛ ta c'est pour dire que Mali ni yɔrɔ si tɛ kelen n tɛ fɛnɛ ka don kuma la fɛnɛ an ka empire ni fɛn donc rayonnement c'est-à-dire an tɔgɔ ka bon kosɛbɛ ne bɛ fɛ ka n ka kuma ye mun ye en fait il faut que nous-mêmes on refonde de la confiance an ka dan yɛrɛ la parce que an ye sira mun marché an ye baara mun kɛ hali sisan o de ka ca ni mun tɔ tora donc halisa baara tɔ bɛ Binta k'a ye k'a fɔ san 1960 2023 ani ɲɔgɔn cɛ a janyana kosɛbɛ ayiwa Mali jamanadenw ma se ka ayiwa fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ jamana in ɲɛtaga la kɛrɛnkɛrɛnyala musolakaw aw yɛrɛ sen donna fɛn jumɛn na bi ni an bɛ se k'a fɔ ɲɛtaga la kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ min fɔ ko démocratie bɛɛ ya an ko n'o nana k'o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ayiwa ka bɔ Modibo Keyita ka waatiw la ka na se sisan ma mun de ma se ka kɛ ni halisa n'o tɔ tora i n'a fɔ madame Fatima Mayiga y'a fɔ ko baara tɔba de bɛ bon san'an ka don kɔnɔ démocratie nali o de kɛra musow yɛrɛ ka lafiya ye ko caman bɛ yen nɔ musow y'a sɔrɔ démocratie kɔnɔ san'an ka s'o ma la charte de Korokan fo ka article 14 15 16 o bɛɛ bɛ musow ka lafiya fɔ mais k'a ta en valeur o nana démocratie de 1991 o nana o de la l'arrivée de l'avènement de la démocratie musow ka lafiya nana o kɔnɔna la mais musow mana lafiya cogo o cogo gɛlɛya dɔw bɛ jamana in kɔnɔ jamana in yɛrɛ gɛlɛya jubaju ye mun ye c'est le taux de chômage n'i ko jamana baarakɛbaliya hali ni an y'an ka enquêtes kɛ ka taa yɔrɔw la i bɛ taa sɔrɔ jeunesse caman bɛ yen nɔ n'i y'a ye u bɛ fara an juguw kan pour que ka kɛlɛ kɛ manque de moyens b'a la manque de fɛn caman b'a la quoi bon ne kɔni b'a ɲini autorité de fɛ u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an ye minɛnw san olu ye tiɲɛ an ye nin kɛ o ye tiɲɛ sur les documents an ye nin kɛ o ye tiɲɛ mais réalité dɔ bɛ yen bɛɛ n'i tagabolo de don bɛɛ n'i ka ko yeta de don bɛɛ n'i ka faamuyali cogo de don mɔgɔw tempérament tɛ kelen mɔgɔw kɛcogo tɛ kelen n'an bɛ k'a fɔ olu bolo anw ye Mali jugu an tɛ Mali jugu ye mais réalité dɔ bɛ tant que n'o ma bɔ Mali kɔnɔ hali ni président tan nana a tɛ se ka ɲɛ tant que le taux de chômage n'est pas réduit ni jeunesse ma bila emploi kɔnɔna la an ka indépendance an n'an ka refondation tant que n'an yɛrɛ fana ma sira ɲɛnama ta ici au terrain ici vraiment ko caman bɛ yen nɔ a tɛ se ka ɲɛ. A bɛ fɛ k'a fɔ halisa an ma dan an yɛrɛ la i n'a fɔ Fatima y'a fɔ cogo min na an ma dan an yɛrɛ la ani ɲɛmɔgɔw baara min kalifara u la i bɛ fɛ k'a fɔ o de ma se ka san sɔrɔ halisa wa. Bon a bɛ se ka kɛ mun b'u bolo u bɛ sira min kan u bɛ ka taga o la mais anw fana ka yeta ye mun ye u kan ka taa sira min fana kan. Hali jamana ɲɛmɔgɔ minnu fana ka kɔn minnu nana ka kɔn minnu ɲɛ o ye. Voilà dɔ kɛra a la mais furancɛ fanga fana ye fanga dɔ ye fo mɔgɔw k'o faamu wagati de bɛ furancɛ fanga la ni furancɛ fanga nana ale fana poids sugu dɔw t'ale la financièrement parce que foyi tɛ ɲɛnabɔ ni nafolo ko tɛ n'i kɛra furancɛ fanga i bɛ na wagatinin de kɛ i bɛ taga mais n'e ma taa ni délai janyana ka se degré dɔ ma ONG caman datugura Jalo ministre man ka nin tagali la
mɔgɔ minnu ka emploi perdura olu bɛ n'a kɛ cogo di état ye prévention jumɛn k'olu ye dɔ fara taux de chômage kan dɔ farala musow ka jɔyɔrɔ kan famille kɔnɔ parce que n'i cɛ tɛ baara la wagati min na bɛ baara la n'i tɛ baara la o tɛ kelen ye musow de bɛ nin doniba ninnu ta bon état ka problème dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye prévention baliya ye parce que ni i ko k'i ka kɛ ka kow ɲɛbila fo kow selen tuma min na de kow bɛ sɔrɔ ka ɲɛɲini o kɔnɔna la mais minnu ye perdu sɔrɔ a ko ninnu kɔnɔna la olu de ni problème don par exemple sa MINUSMA ka tagali in kɛra n'o sɔrɔ MINUSMA bɛ ka taa sisan mɔgɔ minnu tun bɛ baara la MINUSMA na a bɛ se ka kɛ u y'u recenser mais u ka salaire bɛ na jɔ u bɛna baara jumɛn kɛ u bɛna ko jumɛn kɛ o bɛɛ bɛ dɔ fara jamana gɛlɛya kan ONG minnu taara jamana tɛ se ka jɔ ni jamana kɔnɔdenw tɛ bon jamana fana tɛ se ka jɔ tant que ni ɲɛmɔgɔw fana ma sira ɲɛnama de yira dugumamɔgɔw la ka kumabaw ni fɛnw fɔ n'i ye Mali ta k'a jateminɛ mɔgɔ minnu kalannen don ani mɔgɔ min ma kalan ani minnu bɛ se ka ko k'u yɛrɛ ani minnu tɛ se ka ko k'u yɛrɛ minnu bɛ ko kɛ o man ca minnu bɛ fɛn tɛ minnu bolo kalan ne man ca bon n bɛ fɛ ka mun f'u ye o yɔrɔ la u k'u jija u bɛ sira minnu kan ne t'o dɔn parce que bɛɛ bɛ bɛɛ bonya ka baara kɔnɔ mais anw mago bɛ sira min na k'o ka ta Mali kɔnɔ tant que ni ne Binta ma taux de chômage des jeunes réduit ne b'a fɔ ne ma lafiya Mali ko la Mali bɛ ka sira min ta o sira tɛ dɛ mais fo denmisɛnninw de ka baara kɛ parce que n'i ko mɔgɔninfin ka lafiya a bɛ sɔrɔ baara de kɔnɔna la mɔgɔ ka indépendance ye baara kɔnɔna de depuis frontière fanga in nana ni dɔ tɛ ka fara taux de chômage kan foyi tɛ ka bɔ a la donc e bolo an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kuma la mais bibi na baara tɛ Mali kɔnɔ baara tɛ Mali kɔnɔ o ka bɔ a la filanan fana ye mun ye an ka ɲamaw yɛrɛ b'an yɛrɛ bolo yan an ka ɲama b'an yɛrɛ bolo an bɛ dépôt de transit sɔrɔ yɔrɔ min na o t'an bolo on est prêt les familles sont prêts an y'an ka enquête kɛ mɔgɔw pɛrɛnnen don hali n'a fɔra ko ka 5000 sara GIE ye ou bien ka nin sara GIE ye mais GIE mɔgɔw yɛrɛ ko k'u taara u bɛ ɲama bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bon olu dun fana ye fɛn dɔ ye jamana kɔnɔ n'a fɔra gouvernement n'a fɔra président de la transition olu ka jɔyɔrɔ dɔw ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ f'u ka ligne dɔ de yira mɔgɔw la population mɔgɔw b'o dɔrɔn de bolo an m'a fɔ ka million ta ka d'a ma an m'a fɔ ka nin kɛ ka nin kɛ an musow n'anw denw ma baara sɔrɔ an musow n'anw balimakɛw ma baara sɔrɔ an musow n'anw kɔrɔkɛw ma baara sɔrɔ vraiment lafiya t'anw musow bolo d'accord Fatima Mayiga n'i ye Binta ka kuma la a bɛ n'a fɔ an bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛ nka bi kuma min bɛ an da o ye refondation n'o de ye ka jamana jɔ kura ye yɛlɛmanibaw fɔra jamana kɔnɔ sigikafɔw kɛra bibi na Mali sɔrɔdasiw minɛnw b'u bolo u bɛ ka jamana lakana gɛlɛyaba min b'an kan bi o ye lakanabaliya ye refondation in est ce que bibi na e bolo gɛlɛya minnu b'an kan a bɛ ka fura sɔrɔ o la Binta ka kuma la ko bi 63 ans d'indépendance seli y'a sɔrɔ baarakɛbaliya bɛ Mali kɔnɔ fɛn caman bɛ olu ɲɛma sɔrɔ refondation bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la wa bon jangan don kuma don refondation na yɛlɛmali quoi refondation c'est ka fɛn sigi kura la bon an bɛ se ka an ka daminɛ ka Mali situation yɛrɛ fɔ Mali ye fantan dugu de c'est-à-dire un des pays les plus pauvres au monde parce que je crois que an tɛ tɛmɛ dugu 5 kan nation 5 kan mais o tɛ sisan na ko ye a bɛ à peu près an bɛ nin situation na fɛn fɛn san 25 san jan démocratie ka na ni démocratie kɔnɔ Mali ka classement on fait partie des 49 pays les plus pauvres au monde ou an bɛ Sahel fɛnɛ kɔnɔ Sahel fɛnɛ des régions c'est la région la plus pauvre c'est-à-dire fantanya bɛ région mun kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ la a b'an de fɛ peut-être sisan an bɛ Syrie ɲɛ an tɛ Syrie ɲɛ yɛrɛ an bɛ Yémen ɲɛ an bɛ Burundi ɲɛ ani dugu fitinin dɔrɔn donc n'an ma fɛn dɔ fɔ kabini a daminɛ na kabini an yɛrɛ ta période dɔɔni dɔrɔn de kɛra où Mali tun bɛ en fait premier ya la Afrique de l'Ouest n'an y'an ka archive lajɛ i bɛna lajɛ ko Mali tun de fɔlɔ tun ye pays industrialisé Afrique francophone na dans les années 50 dans les années 60 juste après notre indépendance an tun bɛ sanfɛ an tun bɛ sanfɛ fɛn fila la mun bɛ se ka jamana mana kɛ jamana fɛn fɛn 21e siècle la mun bɛ labɔ o ye industrie ye ani ressources humaines industrie in t'a dɔn i bɛna fɔ cogo min na c'est-à-dire usine bɛ sɔrɔ i fɛ ani ressources humaines c'est-à-dire kalan jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ kalannen formelen o de fɛn fila bɛ se ka mɔgɔ labɔ nɔgɔ la o fɛn fila Modibo Keïta ka régime kɔnɔ Mali tun bɛ sanfɛ comme je dis Mali archives bɛ yen dɛ tulu industrie
ani malo égrenage industriel ani coton égrenage Mali kun ye numéro 1 a bɛ se ka don o la sisan kɔni n'i ye UEMOA ni CEDEAO ta je pense que an ka tissu industriel n'an tɛ laban ye je crois mɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ an kɔ ça veut dire k'an jiginna kosɛbɛ mais an ma jigin transition in kɔnɔ an bɛ nin jiginni nin na depuis à peu près on va dire 50 ans mun de b'o kɛ parce que encore une fois mun kun bɛ se ka industrie fɛn économie moderne latanya tubabu y'u ta kɛ cogoya min na o ye industrie ani ressources humaines an tɛ ka investir o la n tɛ se ka don un statistique la mais par exemple concours ba ninnu a mɛnna Mali sanfɛ kalan na Mali ma se ka réussir ka candidat bila concours baw la sous région Afrique la o bɛ fɛn caman fɔ bon ne ka pour que ka segin i ye ɲininka kuma mun na refondation ka segin ka fɛn dɔ segin kura la ne kɔni ɲɛna fɛn 2 bɛ yen n'an m'o ɲɛnabɔ hali chômage tɛ se ka ɲɛnabɔ o ye dɛnkɛrɛfɛ c'est-à-dire la marginalisation c'est-à-dire que gouvernement ka priorité kana ɲɛsin jamana mɔgɔw ka ca masse ma o de y'an ka problème fɔlɔ ye c'est-à-dire que an ka priorité an ma se k'u sigi ka ɲa an ma se k'u fa munna an m'o kɛ raison caman bɛ yen donc i bɛ taa sɔrɔ musow den marginaliselen don musow den u b'an den kɛrɛfɛ musow dɛnnen don kɛrɛfɛ kosɛbɛ yɛrɛ o statistique b'an bolo kabini Awa Keyita kɛra an ka première députée 1958 la a élura ani sisan n y'a fɔ n kun bɛ yan peut-être i ka plateau fɔlɔ la n'an kun y'o taga n'i ye Mali ka progression ye fɛn fɛn ye siècle 1 ni tila o de bɛ na se fo don la muso ni cɛw ka hakɛ bɛ kɛ kelen tellement an ka suma wa transition nalen c'est-à-dire transition nalen i b'a dɔn loi dɔ kun bɔra mun kun ye musow kɔrɔta kosɛbɛ an ka fɛn assemblée nationale la an ka jamana so la o bɛɛ nana effacer k'an na segin ka 100 points perdus an na donc Mali ka problème ye an bɛ yɛlɛ an bɛ jigin parce que peut-être jani kɛlɛ in yɛrɛ ka na mun kun bɛ se k'an lakɔrɔta ka fanga d'an ma ka an ka souveraineté assurée o ye investissement ye secteur 2 ou 3 la an m'o kɛ donc pour moi a bɛ se ka kɛ sisan parce que pour peu que ni transition ou bien gouvernement min bɛ na de kɔfɛ a k'i ɲɛsin fɛn 3 ou fɛn na an ka industrie ni industrie t'i bolo wa industrie tɛ usine dɔrɔn ye dɛ industrie de technologie o de bɛ mɔgɔw lata puisque Singapour ni Asie dugu caman bɛ yen olu tɛ dugukolo voilà dugukolo tɛ na ni wari ye bilen mun bɛ na ni wari ye u ka start-up u bɛ technologie mun u ka kalan u ye wari mun don u ka kalan na ka u ka kalandenw kɔrɔta f'u ye numéro 1 ye olu ka wɔsi hakilina wɔsi o de bɛ wari lana jamana ma donc an b'o industrie fɛnɛ bila en place ani kalan ani dɛnkɛrɛfɛli c'est-à-dire sɔrɔ mana sɔrɔ État ka sɔrɔ ka ɲɛsin secteur mun i b'a fɔ fɛn an ka jeunes ka baara sɔrɔli musow ka dɛnkɛrɛfɛliw fɛnɛ ka ban justice bɛ yen école bɛ yen santé bɛ yen et bien sûr question dɔw wɛrɛ santé fɛn an ka problème lakana problème ye o nana mais c'est assez récent on va dire ko caman gɛlɛya bi a nana gɛlɛyaw dɔ sɔrɔ an ɲɛ awɔ Binta Jalo nin cogoya la tan Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli min n'an bɛ k'a kɛ bi aw musow minnu bɛ bi est ce que bi aw dan b'a la k'a fɔ jɔyɔrɔ dira aw ma indépendance ko in na ani Mali ka bɔ nɔgɔ la aw yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye walima aw dan b'a la k'a fɔ jɔyɔrɔ dira aw ma nin baara ninnu na sabu madame Fatima ko aw kelen bɛ den kɛrɛfɛ bi i b'o kuma sɛbɛntiya wa bon sani n ka don yɔrɔ la ale ye kuma dɔ fɔ n bɛ dɔɔnin fara o yɔrɔ kan parce que Mali ye jamana dɔ ye Mali sigira ni tagabolo dɔ ye fɛn 3 de bɛ o de bɛ ɲɛ Mali kɔnɔ sɛnɛ ani bagan mara ani mɔni o de ye Mali tagabolo ye bon Mali tɛ se ka kɛ komi jamana wɛrɛ jamana bɛ n'a sigi cogo don min na Mali bɛ sigi si je me rappelle bien a kɛra Segu région de la u ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Do a sigira yen a sigira mun kan a fɔra n tɛ faden to dun o b'a kɔnɔ et puis mɔgɔninfin ka lafiya tɛ se ka kɛ abada tant que n'i ma denmisɛnninw bila baara la u yɛrɛ kolo la pour que u bɛ se ka ko dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni an ko an ka lafiya an m'a fɔ an bɛ taa fɛn wɛrɛw ta k'u copier ka na dɛ an bɛ se ka ɲɛbɔ fɛn wɛrɛ fɛ ka na n'o y'an fɛ yen mais f'an yɛrɛ k'an yɛrɛ ka sira ta k'an ka a dɔn anw bɔra mun na anw bɛ taa min
i b'o dɔn ni ma i bɔyɔrɔ dɔn i t'i taga yɔrɔ dɔn. est-ce que an ma fili an taga yɔrɔ ma a mɛnna kabi yɛrɛma hɔrɔnya taara Fatima ko Modibo Keyita ka waati de la Mali ye san sɔrɔ nka o kɔfɛ an jiginna fo bi an bɛ ka tila k'a lajɛ k'an bɛ yɛlɛ n'o ye refondation ko kuma ye o de bɛ sen na fɔ souveraineté o mun nana ninnu bɛ ka jɔni copier bi transition mɔgɔw bɛ ka jɔni copier bi o ye Modibo de ye bon ne bolo ni Modibo ma se ka fɛn min se a yɔrɔ la olu tun bɛ segin o yɔrɔ la déjà ale ye ressources humaines fɔ o ye anw yɛrɛ ye an bɛ se ka fɛn min énergie min dégager jamana ye ka fɛn min kɛ jamana ka sɔrɔ wari tɛ u tun bɛ se k'o exploiter parce que transition in nalen a kɛra furancɛ fanga min ye an mandiyara a diyara jeunesse yɛrɛ bolo bɛɛ bolo an bɛɛ bɛna kɛ kelen ye an bɛɛ bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ mais u mɛnna attente la o tɛ ka kɛ e bolo o tɛ ka se ka mun de kɛ halisa bon u tɛ ka se ko tant que n'u ma an bɔra yɔrɔ min na n'an m'an bɔ yɔrɔ dɔn an t'an taga yɔrɔ dɔn bon moi je pense que an bɛ ka Modibo sira min ta u bɛ k'a fɔ k'u ye Modibo sira min ta ni ɲɛ t'o de la sira ma ta fɔlɔ parce que sira tɛ ta discours ninnu kan ni ko mɔgɔ c'est le terrain qui commande le Mali n'a rien fait d'abord sur le terrain moi je suis malien je suis fier d'être malienne ne b'o dɔn mais n'i ye famille ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bi jɔlen don ni famille mais u sigilen don ka état kɔnɔ mais faut que état de ka formation sugu dɔw kɛ ka tiɲɛ sugu dɔ fɔ mɔgɔw ye k'a yira mɔgɔw la mɔgɔ tɛ se ka wuli yɛrɛ tant que n'i ma wuli n'i yɛrɛ kolo ye anw de kan ka baara kɛ k'a di état ma mais faut état de fana ko o siraw ta n'anw ye k'o fɛɛrɛw don anw kɔnɔ ka sɔn o fana ma. e bolo bi furancɛla fanga in i ye mun fɔ k'a fɔ u bɛ ka Modibo ka sira ta e bolo o sira t'u bolo bi wa. non o t'u bolo mɔgɔw jamanaden caman fana bɛ bi minnu bɛ k'a fɔ ko ayiwa u faamana k'a ye k'a mɛn ko ayiwa Mali ka yɛrɛ ta bi 22 septembre an ye mɔgɔw ka kumaw lamɛn u caman ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali b'a yɛrɛ ye ayiwa a ka yɛrɛma hɔrɔnya kokumu kɔnɔ olu ka kuma ne ka nin kuma i bɛ se k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ. a bɛ se ka kɛ u bɛ a kan ka na mais ne mago bɛ mun na ani mun ye Modibo ka sira ye ani mun ye yɛrɛma hɔrɔnya ye o t'u bolo ne Binta de côté o t'u bolo l'homme c'est le terrain foyi ma kɛ jamana in kɔnɔ jamana in ye terrain de ye tant que an bɛ sigilen no bureau kɔnɔ clim bɛ k'an fifa donna ta bɔra ta tant que n'an ma taa terrain kan an kan ka sɛnɛ min kɛ an kan ka farikolo la baara cogo min na tant que n'an m'o sira ta non ne ma fɔ ye o dalilu de bɛ ne bolo. mais ko a tɛ n'a fɔ k'u ye dɔɔni ye wa parce que furancɛla fanga fana min daminɛna. bon kɔngɔ tɛ sɔn dɔɔni ma. oui kɔngɔ tɛ sɔn dɔɔni ma. parent n bɛ kuma min f'i ye bi jamana in ni si ça va chez toi a fɔ alhamdulilayi bana b'o la n'i taara dɔgɔtɔrɔsow la i bɛ taa sɔrɔ musow n'u ɲɛjiw de bɛ u t'a dɔn u ka mɔgɔw bɛ nɔgɔya cogo min na a wari t'u bolo ni ordonnance dir'u ma à peine u ka se ka ordonnance san dɔw yɛrɛ bɛ fura dosima dɔw ta u tɛ se ka dumuni yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ bon tiɲɛ don terrorisme bɛ an ka kɔrɔnfɛlaw la mais gɛlɛya dɔw bɛ jamana kɔnɔ ni malo bɛ mɔgɔ faga ka sɔrɔ marifa ma ci la fo k'o yɔrɔ de lajɛ i mana na jamana gérer cogo cogo i mana kɛlɛ kɛ cogo cogo ni dun ka fa ma sabati jamana kɔnɔ a n'an yɛrɛ fana bɛ nɔgɔ minnu produit n'olu tagayɔrɔ ma sɔrɔ a n'an jigi fana y'an den minnu ye an jigi y'an balimakɛ minnu ye n'olu ma baara sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ an m'a daminɛ yɛrɛ. d'accord Fatima Mayiga o kuma aw musolakaw aw jɔyɔrɔ ye mun ye refondation ko in na muso ni musomaninw bi an b'a dɔn k'a fɔ jamana kusi dɔw fana don u fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye u ka hakɛw bɛ se ka kɛ mun ye bi Mali ɲɛtaga ko la kɛrɛnkɛrɛnya la indépendance min n'an b'o kuma la bi. n tɛna ka se o réponse ma n bɛ fɛ ka rebondir n balimamuso ka kuma la je crois qu'a ye caman fɔ mun ye tiɲɛ c'est-à-dire que ni refondation donna transition de kɔnɔna na puisque ne yɛrɛ tun bɛ mission dɔ la o tɔgɔ mission d'appui à la refondation de l'État a daminɛna assise dɔ sigira kuma jɛkuluba kuma dɔ kɛra yɔrɔ fo 527 recommandations assise nationale de la refondation fɛn fɛn 500 dɔɔni jamana kumara jamana ko an bɛ nin de fɛ donc o classera gouvernement fɛ gouvernement y'a lajɛ a bɛ se ka mun matarafa ANR donc vision dɔ bɛ yen papier dɔ bɛ yen stratégie dɔ bɛ yen maliyɛn caman kan k'a lajɛ pour que k'a dɔn u bɛ se ka transition évaluer mun kan transition yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ bɛ se ka mun de ta ni laɲini kun ka ca kosɛbɛ a tun bɛ 500 bɔ 500 et quelques yɔrɔ donc sisan an kɔni ka jate la parce que ne bɛ développement de la faso ka yiriwa
an bɛ mun wele secteur de développement u bɛ minnu wele ONG ka sɔrɔ an bɛɛ tɛ ONG an mun bɛ baara kɛ pour que ka service mun état tɛ se ka service mun lase ou bien an bɛ se ka mun yɔrɔ secteur dɔw bɛ yen état ka fɛgɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka taa u dɛmɛ yɔrɔ min na projet ni fɛnw mais an ye jateminɛ mun kɛ an ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ an ka partenaires y'a daminɛ kabini coup d'état taara ka taa donc an y'a lajɛ u jɔyɔrɔ tun ye jumɛn ye n'i ye données lajɛ n'i taara an ka loi de finance lajɛ i b'a lajɛ ko ONG ninnu ani minnu bɛ ONG financer o tɛ fɛn wɛrɛ pays occidentaux essentiellement olu de bɛ wari di ONG ma ou bien Nations Unies ma pour que ka na an dɛmɛ n'i y'a lajɛ u ka dɛmɛ kun bɛ tɛmɛ sira mun fɛ u ni Mali kun ma bɛn o sira fɛ parce que Mali ko n'i bɛ na Mali dɛmɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ n'i bɛ na an dɛmɛ i bɛ i ka dɛmɛ bila an ka budget i b'a inscrit an ka budget de l'État la i tɛ se ka kɛ projet ye i bɛ projet mun sɛbɛn ka dilan i yɛrɛ ka dugu la ka na ka fɔ ko a donna Mali ka dɛmɛ fɛ n t'a dɔn n'i ye faamuya bon n'i y'a lajɛ nin san 5 ou bien san 10 yɛrɛ kɔnɔ aide mun bɛna di Mali ma a bɛ tɛmɛ circuit wɛrɛ fɛ Mali tɛ mun maîtriser donc ça veut dire quoi ça veut dire que mɔgɔ caman kɔnɔ hakili la i b'a dɔn n'i taara dugu an ka village la u b'a fɔ projet yɛrɛ tuma na olu ɲɛna développement bɛ di projet de fɛ k'a sɔrɔ 97% ou plus du développement Mali yɛrɛ ka développement service de santé ani école ni fɛn gouvernement malien ka budget de b'a sara donc Fransi ani mɔgɔ dama y'u ka dɛmɛ jɔ a bɛ san 3 bɔ mais o ma Mali bali quand même ka secteur dɔ garder plus ou moins au même niveau à tel point ne tɛ ka mɔgɔ défense ta dɛ ne bɛ chiffre de fɔ à tel point que classement PNUD kɛ jɛkulu mun filɛ Nations Unies bɛ classement mun kɛ chaque année ka filɛ dugu bɛ cogo di secteur 3 la mun ye kalanko mun ye espérance de vie c'est-à-dire n'i wolola jani ka sa moyenne à peu près i bɛ san joli kɛ i si hakɛ awɔ donc éducation b'a la ani i ka sɔrɔ ni jamana sɔrɔ divisera par exemple Mali ye 22 millions ye i ka joli de bɛ sɔrɔ mɔgɔ kelen an ma jigin Mali yɛrɛ la mun yɛrɛ bɛ mɔgɔ étonné la o classement na sanu Mali ma jigin Mali yɛrɛ la mais o kɔrɔ tɛ ko gɛlɛya tɛ gɛlɛya essentiellement gɛlɛya bɛ je crois que problème mun bɛ nin transition kan c'est que échec minnu n y'a f'i ɲɛna kabini Modibo tile la an jiginna an ye jiginni daminɛ dɛnkɛrɛfɛ daminɛna c'est-à-dire que sɔrɔ Mali tun bɛ sɔrɔ b'an bolo dɛ on a des ressources mais a sɔrɔ tɛ distribuer an bɛ se ka minnu wele fantanw an fana ye recherche kɛ fantan tɛ waritanya dɔrɔn ye dɛ fantanw yɛrɛ an ye mɔgɔw ɲininka fantanya kɔrɔ fantanya u y'a fɔ an ɲɛna fantanya ye mun ye ni se t'i ye i mana taa centre de santé la i tɛ servi n'i taara kiriso la i tɛ kiri sɔrɔ u ye fantanya kɛ o de ye manque de pouvoir c'est-à-dire se tɛ mɔgɔ ye an ma baara k'o de kan an ma baara k'o kan depuis 30 ans sisan de fɛnɛ maliyɛn dun ka laɲini a gɛlɛyara c'est-à-dire que militaire minnu filɛ nin pouvoir la u kɔni k'a dɔn ko laɲini fɛn fɛn ma fa ni 30 ans in kɔnɔ a bɛɛ bolo de kan donc olu kɔni fɛnɛ ne ɲɛna se k'o bɛɛ kɛ u ka olu waati bɛrɛ fana t'olu bolo u na se k'o bɛɛ kɛ o kɔnɔ bon n'i kɔni ye fanga ta malheureusement i kɔni tɛ se k'i fosi ka bɔ mɔgɔw ka laɲini kan malheureusement ɲɛmɔgɔya y'o de ye u kan ni ne bɛ se ka conseil d'u ma parce que an bɛ développement na maintenant an ye baara kɛ dugu dɔw la i b'a fɔ Côte d'Ivoire ou bien dugu wɛrɛ guerre tun bɛ yɔrɔ min na mais guerre ma o dugu bali u ka se ka fila kɛ ka investissement dɔ lakanani na ani ka investissement productif dɔ kɛ c'est-à-dire investissement mun bɛ se ka jamana yɛrɛ bɔ ka kɔrɔta kosɛbɛ donc an ka conseil mun ye an ka président ko a ka discours la bi ko ni ala sɔnna ko u bɛna mun kɛ puisque MINUSMA tatɔ don au fur et à mesure k'an bɛna an ka dugu bɛ ka segin anw ma u bɛna segin ni état ka service de base bon an bɛna u jateminɛ n'o de ye an kɔni bɛ fɛ wari mun donna kɛlɛkɛminɛnw na an b'o fɛnɛ chiffre dɔn o pourcentage fɛn fɛn hali n'o kɛra o tilancɛ ye sisan u k'u ka vraiment k'u sago don développement na parce que u k'a dɔn fɛnɛ ko nin kɛlɛ in tɛna ban sisan. premier ministre ka kuma labanw na a y'o kuma fɔ a ko kɛlɛ bɛ sen na mais a bɛ n'a fɔ filani fila don kɛlɛ bɛ kɛ mais développement fana n'ale fana ma lajɛ ayiwa a bɛ n'a fɔ an sɔrɔla an ma taama est ce que kɛlɛ in kɛrɛfɛ développement
talibala mali kono bi aka nɔgɔn wa c'est-à-dire que est-ce que ni situation be en bali ka développe ata amang kambali amang habali parce que mali ressources jamana mo yɛrɛ akoko ressources an yɛrɛ ka ressources de be ka jamana ta depuis 3 ans yɔrɔ salaire major quelques millions sana mundo dɔrɔn c'est ka priorité est décidé pour ka développement ou ɲɛsi développement aman ka bali puisque an bɛ ka partenariat wɛrɛw sɔrɔ fɛnɛ et puis de toute façon je pense que n bɛ fɛ ka mun fɛnɛ ressources humaines bɛ Mali la mais u ka sɔrɔ o de se ka ɲɛfɔ c'est vrai que mɔgɔ tɛ baara kɛ o tɛ tiɲɛ dɛ maliyɛn bɛ yen mun ka dɔgɔ mun tɛ baara kɛ mais u bɛ informel de la an b'a dɔn gardien ka sara o tɛ 4,000 dɔw b'a daminɛ pompisiw b'a daminɛ 4,000 5,000 o de ye bomba retardement ye c'est-à-dire ka mɔgɔ k'an ka denmisɛnninw mun y'an ka sini ɲɛsigi ye k'u bila kɛrɛfɛ c'est-à-dire an kan k'u dɛmɛ tuma min na k'u la kɔrɔta ka dɔnniya d'u ma ka formation d'u ma an b'u bila kɔrɔfɛ o de ye bombe ye o de bomba retardement de o de bɛ ka expliquer sisan an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya awɔ an bɛ ɲɔgɔn faamuya parce que an bɛ terrain kan an kɔni b'a dɔn an mun bɛ terrain kan dɛ bon sisan musow ka jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ ka tiɲɛ mun fɔ o de y'an ka jɔyɔrɔ ye c'est-à-dire que an tɛ mɔgɔ si ka défense ta an bɛ baara mun kɛ o b'an lase duw kɔnɔ o b'an lase jamanaw ka yɔrɔ niveau kabini sanfɛla la fo sanfɛ an bɛ fɛn mun ye an tɛ se ka dogo dengɛrɛ fɛn ye fɛn dɔ ye ani fɛn yuruku mun b'a gouvernement bali a ka wari ka se ka don ka taa jamana ka besoin fa u b'o kɛlɛ ka mɔgɔ masi bila kɔfɛ il faut k'an k'o jɔ parce que an ka père de l'indépendance b'an dogo la dɛ n'i ye archives ye u ka police idéologique an tun bɛ mun wele police minnu tun bɛ don village la ka yira village la baara bɛ kɛ cogoya min na siraw tun bɛ jɔ mɔgɔ si tun tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ siraw tun bɛ jɔ c'est-à-dire l'idée du bénévolat au service de la nation an bɛ sigi o bɛɛ de kan mais pour que an ka n bɛ bɔ kuma la pour que bɛɛ ka sɔn k'i jɔyɔrɔ fa minnu bɛ wari suɲɛ minnu bɛ fɛn tɛ bɔ a la ani fɛn caman bɛ yen sisan mun bɛ maliyɛn empêcher k'a fɔ k'u bɛ ou associé régime là ou bien qu'un régime demain parce que dans la bilen raison tɛ ka confiance refonder fin na donc refondation tɛ se ka kɛ ni o baara sugu dɔ ma kɛ o kɔni ne hakilinataw ye d'accord nin bɛɛ la Binta Jalo aw musow jɔyɔrɔ ye mun ye nin kow bɛɛ lajɛlen la n'an ye Mali kura ko kuma de bɛ ka fɔ bi aya est-ce que aw dan b'a la k'a fɔ aw musow aw fana jɔyɔrɔ bɛ Mali kura jɔli la aw sen b'a baara la wa walima aw fana kɛn bɛ den kɛrɛfɛ ye wa bon anw tɛ se ka kɛ den kɛrɛfɛ ye cogo min na parce que jamana ko de don anw tɛ mɔgɔ ko la chaque fois an ka baara ye mun ye an b'olu kɛ an bɛ communiquer n'an ka base ye an bɛ communiquer ni an tɔɲɔgɔnw ye information minnu n'an b'olu sɔrɔ n'an bɛ se k'olu lase a kan ka min kɛ a bɛ k'o kɛ an b'olu kɛ anw tɛ wele anw yɛrɛ de bɛ anw yɛrɛ b'a dɔn k'anw ye malidenw ye parce que ɲɛfɛmɔgɔ o ye ɲɛfɛmɔgɔ ye mais an ka malidenya o b'a nɔ la parce que an tɛ mɔgɔ ko la jamana ko in na an ko Mali de ni mun b'a kunna don min na an bɛ se k'i tɔgɔ fɔ mais an bɛ Mali de bila ɲɛfɛ bon o t'anw ka baara jɔ o t'an ralentir i y'anw wele i m'anw wele an kan ka mun kɛ an b'an ka devoir dɔn an b'an ta kɛ mais an musow sɛgɛnnen don bi awɔ an sɛgɛnnen don an sɛgɛnnen don sira jumɛn kan aw sɛgɛnnen don ni ko an sɛgɛnnen don i ka kuma la yɔrɔ dɔ la ko est-ce que ninnu b'a dɔn k'u bɛ se ka nin bɛɛ kɛ wa Jalo n'i ye fanga ta fanga n'a problème de don n'i y'a dɔn tu n'as pas la solution tu démissionnes awɔ parce que kuma caman bɛ fɔ mais n'i sigira chaise in kan i b'a dɔn réalité i bɛ kuma caman fɔ yanni i ka na nka n'i nana ka réalité ye bon il est temps bi est-ce que bi an ka fanga furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw e bɛ fɛ k'a fɔ de u ye ko ye ko min bɛ se ka taa k'u bolo da walima min bɛ se ka u kɛɲɛ wa bon ne tɛ se k'o o bɛ dépend olu yɛrɛ de olu de bɛ se k'o jaabi d'i ma mais ne bɛ se ka mun fɔ a kɔnɔ an ye danaya da u kan u nana u na wagati u fana nana u bɛ wagati min na Ala de y'a latigɛ ni Ala ye mun latigɛ mɔgɔ si tɛ se k'o bali mais anw bɛ laɲini min kɔ tant qu'o ma sabati an bɛ kuma sini an bɛ kuma bi wa an tɛ mɔgɔ ko la n'i y'a dɔn i tɛ se fanga kɔrɔ i bɛ se k'a déposer cogo min na i b'a déposer parce que maliyɛn furadama ma foyi ɲini dun ka fa kɔ. Mais Binta ka nin baaraba in bɛ kɛ maliyɛnw ko MINUSMA bɛ ka an tɔɔrɔ maliyɛnw ko français bɛ ka an tɔɔrɔ
malien ko ko an ka sanu ko an tɛ ka a sɔrɔ malien ko ko Mali sɔrɔsiw ko minɛn t'u bolo nka nin bɛɛ bɛ ka kɛ bi e ko ko ayiwa baara tɛ ka kɛ mɔgɔw n'i y'o fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko ayiwa est-ce que jamana kibaruya i b'a kalama kosɛbɛ wa. Bon n b'a kalama mais ne mago bɛ mun na ni o de ma kɛ ne bolo baara ma kɛ. O ye jumɛn ye. Awɔ o ye dun ka fa dɔrɔn de ne mago b'o dɔrɔn de la ni dun ka fa sabatira ani k'o stratégie ɲɛnamaw kɛ l'administration est une continuité. Ni dɔ bɔra dɔ b'i sen da dɔ sen na nɔ la mais n'i y'a dɔn k'e tɛ se k'o kɛ k'e bɛ na ko an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ nin bɛ kɛ sini nin bɛ kɛ sini mais kɔngɔtɔw bɛ sa a ka gɛlɛn ko in problème y'o dɔrɔn de ye awɔ. Ayiwa bi bi in na Binta an bɛ lahala min kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye bi an y'a ye k'a fɔ ayiwa Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye bamancawale ye ani gɛrɛjɛkulu minnu kalenkan don ko fo Mali ka tila bi ayiwa aw musolakaw bi lakanabaliya min bɛ sen na bɛn ni kelenya ni basigi min ɲininen don aw musow miirinata ye mun ye a la bi. Bon ne kɔni Binta ne ni n ka association tɔgɔ la ani minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn olu ka miirina ye an ka sigi ka kuma parce que kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo sigi ka kuma de b'a ban bon minnu ni bɛna to a la n'an tilala k'an sigi ka kuma olu su yɛrɛ bɛ jigin an na sani an ka taa ɲɛfɛ a ka kɛ trop tard ye an ka sigi an ka kuma o ye ne miirina ye parce que musow sɛgɛnnen don bi kojugu n'i y'a mɛn dɔw den sara dɔw ba sara dɔw kɛra tan ni kɛlɛ yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ hakili tɛ sigi hali n'a ma s'i ma hakili sigi t'i yɛrɛ la bon muso dun ja mana wuli dɔrɔn c'est pas bon. D'accord. Ayiwa Fatima min ye an bɛ lahala min kɔnɔ bi n'o ye lakanabaliya ye ayiwa Mali fana bɛ ka a ɲini ka sira dɔw ta an ni jamana wɛrɛw bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan Sahel kɔnɔna la ayiwa i ye mun fɔ ko fantanya in digilen bɛ anw Sahel jamanaw de la kosɛbɛ bi an bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan est-ce que o b'a jira k'a fɔ départ la yɛrɛma hɔrɔnya ta waati Modibo ninnu ye laɲini mun kɛ ko an ka fara ɲɔgɔn kan bi Sahel jamanaw bɛ ka o sira ta wa. Peut-être en bas sera quand et de toute façon aux visions de Kain n'est pas une vision aurait bien moumseko au remplacer c'est-à-dire Africa unie et le fait que mes beaux né malien avait fierté mouvement fitin intérêt c'est-à-dire que n'a pas de moun ka vision follow et enfin président français de Gaulle qui a autorisation de jamana mukumba au cas enfin tutelle koro Afrique jamana ku be se ku yereta an jana an yereta an ga vision kera mu yi kata se jamana saba werema puisque Jan et Burkina kumbala ni Benin kumbala mais finalement ani Sénégal de kera je suis très fier ka borala donc aux visions avec comme à héritier ou bien an bɛ ka continuer parce que sera an bɛ ka segin kɔrɔlen ka Modibo ninnu ye sira min ta bi san 63 kɔfɛ an bɛ ka segin olu de kan. A bɛ se ka oui d'une certaine manière parce que de toute façon bon a ka kɛ sécurité ka kɛ opportunité ye pour que an ka segin ɲɔgɔn ma a ka gɛlɛn dɔɔnin mais a ka ɲi ten parce que mɔgɔ fɛn fɛn ye an ka kɛlɛ in lajɛ u ɲɛ b'a la terroriste frontière t'u la. Yɔrɔ n'i y'a ye Sahel kɛra épicentre c'est-à-dire u ye yɔrɔ terrorisme bɛ yɔrɔ caman dɛ mais a ka gɛlɛn fan kelen mun na diɲɛ fan bɛɛ la o y'anw ye et puis o kɔnɔna yɛrɛ fɛnɛ Niger Burkina ni Mali de attaquelen don donc c'est très normal que an ka sécurité commune kɛ c'est-à-dire an ka politique mun sigi fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ mun b'a kɛ an bɛ fɛnw mutualiser an ka renseignement an b'a fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛkɛminɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an hakililata an ka fara ɲɔgɔn kan bon dɔw minnu bɛ kɛnɛmala la étranger minnu tɛ an ka continent na minnu ɲɛ b'o la i b'a fɔ menace an bɛ se k'a fɔ k'olu ka problème ye parce que an b'an ka histoire dɔn an b'a dɔn fɛnɛ sini bɛna kɛ mun ye sini Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Afrique yɛrɛ dɔrɔn tɛ et les politiques de sécurité ça va être par bloc donc an bɛ ka avancer ta donc c'est une très très bonne chose maintenant mun kɔni don c'est an ka fantanya in o ye problème ye c'est-à-dire pourquoi Sahel qui est l'une des régions les plus riches du point de vue des ressources c'est-à-dire n'i ye dugukolo jukɔrɔ nafolo lajɛ a ka dɔgɔ région wɛrɛ ka tɛmɛ an kan problème wɛrɛ bɛ yen donc an bɛ ka politique mun sigi sécurité commune na n'an sera k'o sigi fɛnɛ économie na
an bɛ mun wele intégration an ka jɛkulu mun filɛ nin ye CEDEAO mun kun sigira don o yɛrɛ de kama c'est-à-dire intégration économique awɔ a kun sigilen don jan'a ka don politique la avec plus ou moins de bonheur n'an sera k'o fɛnɛ politique appliquer an ka san 5 san 10 d'an ma peut-être je pense que et an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la d'une certaine manière aussi fɛn caman fanfɛla la mais nin regroupement kura min filɛ est-ce que a tɛna CEDEAO entraver a tɛna CEDEAO ka baaraw fana gɛlɛya bolo ou bien a tɛna rupture don ani CEDEAO cɛ n'o de ye ka baara ɲɔgɔnya yɛrɛ ban jamana damadɔ min filɛ Mali Burkina Faso ani Niger peut-être ni jamana wɛrɛw nana fara a kan ayiwa CEDEAO tɛna gɛlɛya sɔrɔ ani ni jamana ninnu ka tɔndenya la wa. Non, je crois qu'Apna CEDEAO l'a évolué. Comme en grande sœur et Aminata Dramane Yemoufo, il faut que CEDEAO kake Jamana CEDEAO ya kana ke chef d'état CEDEAO. Et puis CEDEAO doron tede. CEDEAO n'auront be et Afrique yoro semak ni Afrique région wore là. Bon, CEDEAO beka bara mun kesan. C'est-à-dire qui c'est nos politiques là. Ito ye yoro wore. Am a n'auront équivalenté. Afrique anglophone entre guillemets olu fana y'u ka problème politique sɔrɔ mais CEDEAO ma deli ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ a tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fana parce que olu ka CEDEAO équivalent o ye o infiltrer l'interne bɛ tiɲɛ de fɔ c'est-à-dire o ka décision n'a ka politique bɛ ta o membre mɔgɔ wɛrɛ ta da ta la i tɛ se ka u influencer CEDEAO bɛ ka sanction dɔw di ou bien UEMOA ye sanction dɔw di an ni UEMOA mɔgɔw dɔw sigira ka kuma o ko k'u ka institution kun tɛ se u ye jɔlɔkɔ mun sanction mun da Mali kan o bɛ ka mun da fɛnɛ fɛn kan Niger kan a t'u ka constitution kɔnɔ c'est-à-dire u yɛrɛ sigira mun kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ka sariya sɔsɔ o de la mo est-ce que nin tɛna teliya nin jamana saba in ka hali bɔ CEDEAO la ɲɛ kelen ye est-ce que kan ka bɔ CEDEAO non mais n ko CEDEAO sigira an fɛ yan ko jɛrɛ nana ɲɛ ko CEDEAO ayi c'est-à-dire CEDEAO ye vision de o CEDEAO bɛ bilasira de a ka a sigira mun kɔsɔn a ka segin o ma bon donc ni cheminement in Mali bɛ ka sira yira peut-être que moi je pense que fondamentalement CEDEAO est modifié ale yɛrɛ de bɛna yɛrɛ transformer peut-être que Union africaine yɛrɛ parce que n bɛna fɛn dɔ laban tellement an kan ka dan yɛrɛ la a sira ka an bɛ sira mun kan a ka gɛlɛn mais an bɛ ka résultat dɔ sɔrɔ an tɛ mun ye Union africaine décision laban u ko président Bazoum wulilen Niger yɔrɔ kumaba senna ko CEDEAO bɛna intervention militaire kɛ mais a jɔra a bloquera Union africaine na dɛ donc c'est pour ça Union africaine ye mun fɔ an bɛɛ tɛ a dossier tɛ bɛɛ bolo mais commissaire mun bɛ yen commissaire mun t'an ka région kɔnɔ olu fila an bɛ muso fila ba commissaire fila n t'a dugu fila fɔ olu de ko o tɛ se ka kɛ c'est-à-dire olu tɛ se ka faamuya et au nom de soi-disant la démocratie hali ni mun kɛra Niger bɛɛ bɛ se ka interpréter à sa manière mais k'olu tɛ se ka faamuya ko armée africaine dɔ ka wuli ka taa armée africaine wɛrɛ kɛlɛ soi-disant sur des bases qui font pas partie des priorités africaines. Donc ça veut dire que CEDEAO devait changer, CEDEAO devait famille. Puisque ça fait la CEDEAO, l'Union africaine, CEDEAO s'en fait, mais ni fait kololo mounier en région sur CEDEAO be région mou couvert, CEDEAO devait wili follow. Mais à cette intervention militaire qui est nama kitu sur nama et la maria sur l'Union africaine ni et Conseil de sécurité fait. Donc ou be ka bloqué plus ou moins. Donc peut-être il y a une question posée au début, c'est-à-dire Moussouka Djoro ou bien par rapport à la Mbeseko ka donné. Moussouka Djoro ni Tchouka Djoro manque à quelle différencier. Nous pouvons ka dengere fait mon fort ni Mali sera ka miri ko iba fo anye an yere ta kuma mina an kuma option socialiste peut-être un peu communiste là ni Chine ye kaban la G600 ka foko an yan indépendance ta kuma mina Chine ka situation économique socio-économique nan ta kuma janyona mais ka kala ka yi wulbe yoro mina san nya fiana nya damene ka fina mu yulu la korota amba don kera industrie et dien usine de am se ka fota bon an ye étude doké Bien usine mouye chinier, muso mumbe usine kono avait à peu près 70 à 80% à une époque. Ani Bangladesh, ani Pakistan, c'est-à-dire dugu chama munu yuka et yiriwali ka développement basé industrie kan. Ni muso joro buin et foshite imblé. Ça veut dire quoi mais et puis anye étude que muso donc krenkrene nous
lutte ouvrière ni 31 Awa jours. Keita intersyndical, la toute première intersyndicale du Soudan, Awa Keita, tu vois, la première femme députée au Kunta présidente. Donc c'était des luttes d'émancipation aussi. Donc syndicat, nous considérons que enfin barakela ka conditions améliorées. Mais fin vrai ou kono, ori kama ou clara ka dum politique là pour que ka indépendance fin. Donc pour que ka segim so joro là. Et jamana tenjien kono mu yiri wara mu be umuso traité ba fond sal jamana be umuso traité to kamina c'est-à-dire ka ten c'est-à-dire jamana tenjien kono mu sera ka yiri wa ka muso soro et Mali là par exemple sans fait kalan muso teteme 25% kan c'est-à-dire ni kalankela tanta muso ye sabaye o premier ou denkrefelindo mais denkrefe be damene kamni primaire là ni secondaire puisque furuko ni fen chaman be don la mumbu fin donc pour kan ga se ka an joro fa o te ale ne de an sigilen be an kalana an lankaranin do parce que an be capitalu la mante ina an muso toko mais an se ku deme tant que état ma réforme donc réforme tambulu Mumba en l'a avancé, c'est ce qu'on appelle les réformes législatives, c'est-à-dire charia mumbenata ou bien charia mumutari oui, on va respecter à la constitution ko fin différence d'enframment ka ke mochi tchela état manque mochi traité différemment parce que musodo parce que islamé do parce que chrétien do parce que ou bien ambe mu wele anga funu be danga folo dinauna donc mais État ka joro fa protection na ka protéger contre les inégalités surtout ambe injustice muna muka juguna be terrorisme na nimuye ou be mu le djihadisme c'est-à-dire uluka projet de société yere kamina damine uta dugo nulu sera kana fanga na dongodo Mali muso yere kon tise ka ye yere kenena jango ka fokiba fokibe ika fɛnw ɲini i ka hakɛ ɲini i yɛrɛ tɛ kɛ c'est-à-dire que olu yɛrɛ t'a dogo i yɛrɛ bɛ laban mun na tellement an ka problème ye mun ye c'est que état ni tant que état t'a jɔyɔrɔ fa maliyɛn caman ka hakili la état ka rôle kan k'i jɔ yɔrɔ dɔ la société olu yɛrɛ ka olu bɛ mun wele an ka laada o bɛ fɛn ta n y'o f'i ɲɛna n ko o de la u ni terroriste ninnu bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ puisque ka mɔgɔ dɔ ye weleli kɛ k'a fɔ ko hali ni terroriste kun tɛ ko an ka laadaw dɔw bɛ yen mun b'a kɛ muso fo ka sa fo ka sini wuli muso ni cɛ tɛ se ka kɛ kelen an ko muso ni cɛ ka kɛ kelen o t'anw intéressé o an ko état ka responsabilité c'est ka chance ni opportunité kelen de di muso ma ko kelen di cɛ ma o ye mun ye c'est-à-dire école par exemple auquel ka kɛ obligatoire ye cɛ ni muso ye an tɛ danfara kɛ et mun ye par exemple statut dɔ la parce que code de la famille la a b'a kɔnɔ k'an bɛ cɛ kɛlɛ an kun tɛ cɛ kɛlɛ o n'i y'a fɔ cogoya min na n'i ye famille caman ye muso jɔyɔrɔ famille la fitinin tɛ an ka fiscalité an ka fiscalité c'est-à-dire nisɔngɔ mun kan ka sara o ɲɛsilen don o bɛ cɛw de favoriser parce que a bɛ fɛn a bɛ kɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko c'est vrai cɛw de bɛ du ta mais de plus en plus musow ka baara musow bɛ du ta donc an kun bɛ fɛ par exemple taxe dɔ ka girin musow kan o fana ka b'u kan u ka statut sɔrɔ mun fana bɛ u alléger fiscalité la ani et puis de toute façon an fana b'an ka sariya sunba in mun y'an ka constitution an b'o respecter parce que état de droit y'o de c'est-à-dire état mun sigilen don mun ko an bɛ se ka jamana mara suguya caman na dɛ mais an bɛ bɛn ɲɔgɔn ma ko jamana bɛ mara en fonction des règles de l'état c'est-à-dire charia ani règle an bɛ bɛn o de kan o de bɛ an départager n'an kɛlɛ la donc an bɛ en tant que femme an ka opinion tɛ compter et Mali charia mun bɛ yen mun yɛrɛ kan ka obligatoirement a bɛ yɛlɛ fɛn ça oblige les hommes les femmes et n'importe qui an bɛ fɛ état de k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an bɛ état fort de la et lankanabaliya in tɛ Mali état bali fiyewu ka muso ka hakɛ d'u ma mɔgɔ si tɛ se ka ɲɛfɔ vraiment i bɛ yafa madame n bɛna parole d'i ma pourquoi président Assimi nali n'i ye nomination bɛɛ ye loi 052 ça date de 2015 nomination là je crois que gouverneur ka nomination gouverneur kelen de ye muso ye Mali la sur combien de gouverneurs loi 052 ma deli ka sɔsɔ ka tɛmɛ les 3 dernières années ayi a Sikaso awɔ an yɛrɛ b'a fɔ parce que an n'a bɛ baara kɛ une femme très très compétente donc a m'a respecté o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye c'est-à-dire que n'i nana
i ka yɛlɛmali don i ko refondation i ka ko kura don ko kura i b'a lajɛ ko kura ninnu kan ka don yɔrɔ min na fɔlɔ la de o ye la parole donnée du changement ani charia kura n'u kan ka ta i b'o ta ni charia kɔrɔlen mun bɛ yen an bɛnna mun kan i b'o matarafa n'an y'o sara je pense que an bɛ se ka avancer. Binta yɛlɛma ninnu e bolo a bɛ se ka kɛ musow kɔ wa ni yɛlɛma minnu bɛ ka fɔ Fatima Mayiga da donna a la musow ka hakɛ n'a ma d'a ma e bolo a bɛ se ka kɔtaga don jamana in a yiriwa la wa. Bon, comme une balimamuso ye kuma caman fɔ muso ka sira kan je vais pas répéter ce qu'elle a dit, c'est réel mais muso en tant que moteur du développement tant que ni muso ka hakɛ ma d'u ma jamana in kɔnɔ ne tɛ ɲɛtagala la. D'accord. Bon, défaut dɔ fana fɛn dɔ b'an ka jamana in fana kɔnɔ o ye sariyaw labatobaliya ye tant que ni an bɛ ɲɔgɔn na fɛn kelen min na o ye sariya sun de ye ni textiw fɔra cogo min na n'a lawaleyalen n'o tɛ an bɛ problème kɔnɔ an tɛ jigin a kɔnɔ parce que n'i taara tribunal des enfants na denmisɛnninw ka droit bɛ f'i ye yen nɔ n'i taara ONU Femmes ni fɛnw na musow ka hakɛ minnu bɛ yen o bɛ f'i ye yen nɔ bon cɛw yɛrɛ kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na n'a bɛɛ pratiquelen don a ɲɛ ma komi balimamuso y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ hali degré min bɔra kɔsɛn in na a bɛ ka fɛn di minnu ma comment on dit là décoration di minnu ma a ma la loi 052 a ma respecté nomination min kɛra kɔsɛn in na ministre sigi min kɛra kɔsɛn in na muso min bɔra la o muso ma don bon ni i bɔra o la n'i taara an ka ministère fana na musow fana jatelen tɛ n'i taara an ka direction fana na musow ka loi ninnu si respectelen tɛ bon ni musow ka loi respectelen don parce que musow de bɛ kow ɲɛnabɔ famille kɔnɔna la an faw k'a kɛ to dɛ musow bɛ se ko caman na parce que olu de y'a responsabilité d'anw ma anw fana dancogo d'o ye ni musow bilala bureau poste de responsabilité bɛɛ la komi an y'a ɲini cogo min na ka kɛ o kɛcogo la vraiment an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an tɛ k'a kɔnɔ mais n'i taara aw ka sariyaw labatoli est ce que o bɛ kɛ aw yɛrɛ kɔ wa aw ye loi 052 min ɲini a kɛra aw yɛrɛ musow la k'aw ka wulikajɔ de senfɛ n'a dira aw ma mais k'a don ba la ani ka tila k'a ɲini est ce que aw fana halisa jɔyɔrɔ de tɛ aw la o ko la. Bon jɔyɔrɔ bɛ an na o ko la parce que an ka kumadan ye mun ye n'o ye promotion de la famille ni n'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na de t'a kalama vraiment u b'u bati mais c'est pas du tout facile i b'a fɔ k'u bɛ delili de la k'a sɔrɔ ni sariya sigira delili tɛ dɛ c'est carte sur table soit i b'a ta ou i t'a ta mais à peine ninnu ka u bɛ taa demande min kɛ a bɛ se ka sɔrɔ promotion de la femme ministre ma tɛmɛ mun tɛ taa ka taa supplier kɛ mais a tɛ sɔrɔ a bɛ fɔ a ye nin minɛ ten. Aye ni minɛ ten aw bɛ se ka kɛ aw ta la jamana ko la cogo di bon n'o kɛra jamana tɛ se ka équilibre se ka na a tɛ se ka basigi parce que ni sariya tɛ appliquer musow t'a dɔrɔn tɛ dɛ texte fɛn fɛn bɛ yen n'a ma ta tacogo la an bolo ko jamana bɛ basigi cogo min na a se ka sigi a fɔra denmisɛnnin mana se 18 ans ma ni denmisɛnnin tilala ka kalan na ka baara ɲini ma minnu sariya kan ka labato olu ye bato cogo min na n'o fana ma appliquer o cogo la dɔ bɛ fara taux de chômage kan n bɛ fɛ ka mun fɔ ninnu ye u k'a yɔrɔ faamu jɛnu minnu bɛ pouvoir la bi d'accord juguya tɛ foyi tɛ an tɛ jamana mɔgɔ kɔ an bɛ jamana de kɔ pour que u ka se ka lafiya il faut des bonnes stratégies déjà an balimamuso y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ mɔgɔ minnu bilalen n'o kɛrɛfɛ minnu bɛ se mun na mais l'homme a la place qu'il faut ni m'o bila jamana kɔnɔ fo ni mɔgɔ minnu bɛ ka visibilité bɛ mɔgɔw impressionner ou bien mɔgɔ min bɛ se kumaba la a donna ta a bɔra ta baarakɛla ɲuman yɛrɛ tɛ se kuma la u ka mɔgɔw bila place la minnu n'a ka kan u ka mɔgɔ ko bɔ a la u k'a kɛ jamana ko ye parce que ni ko n bɛ na nin sɛri dɔ ye parce que o de bɛ se ka nin kɛ k'a sɔrɔ a bagage t'a la a compétence t'a la a foyi t'a la. est-ce que o ma dɔgɔya jamana in kɔnɔ tɛ sa. a ma dɔgɔya hali sini a bɛ ka kɛ para ni relation t'i la bi i ka foyi tɛ ɲɛnabɔ awɔ ou bien wari ka k'i kun halisa o ko ninnu jamana in sigilen tɛ fantanw ta tɛ jamana in ye dɛ fɛntigiw de ta ye jamana ye ou bien tu sois influent ne Binta de b'a fɔ j'ai mes preuves awɔ o de y'a to an bɛɛ bɛ k'a ɲini bi an bɛ sama ministres nɔfɛ an bɛ sama ninnu nɔfɛ mais n'a kɛra de ko jamana in ye fantanw ta ye walahi don dɔ la bɛ kɛ hali ministre mɔgɔw bɛ ɲin'a la mɔgɔw tɛ sɔn ka don a la. parce que jɔyɔrɔ ka girin ni bilala baara la f'i ka mɔgɔw ɲɛ fa walima baara min kalifala i k'a kɛ a ɲɛ. bon o de y'a to fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ a tɛ sira sɔrɔ
o da to fantanw fana dusu kasilen ala bɛ fantanw de fana nɔfɛ tant que ni fantanw ma lafiya anw maliyɛnw ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka hakɛ ye mun ye o ma d'anw ma an bolo an bɛ hakilisigi min sɔrɔ ɲɛmɔgɔ mɔgɔ mana na a si tɛ lafiya sɔrɔ. Ayiwa ni waati in na an bɛ jɛma ko di ale jɛmukan kɛnɛ kan ni waati in na an bɛna lajɛ ka nɛgɛjuru sira labila maaw ye u ka se ka ni ɲininkali bɛ min fɛ o k'o kɛ an ka maa welelenw na walima ni faranga bɛ maa min bolo o k'o kɛ an ka maa welelenw na o tuma nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la o ye 65 65 50 50 65 65 50 50 bamanankan na 65 65 50 50 65 50 50 n'i y'o kɔri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲininkali min b'i fɛ n'o kɛ an ka maa welelenw na nka ka fɔ dɔrɔn ni maa min y'an wele ayiwa n'i bɛ ka an filɛ télévision sanfɛ n'i y'an sɔrɔ dɔrɔn i bɛ télévision to yen i bɛ kuma téléphone la o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ nka n'i ye télévision lajɛ k'a fɔ i bɛ kuma an fɛ ayiwa kumakan bɛ se e ma a tɛ se e ma joona o la ɲɔgɔn faamuya a bɛ gɛlɛya o tuma nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 o ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira ye maa bɛ an nɔfɛ an balimakɛ walima an balimamuso an su allo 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 salamu aleykum kɔri baasi tɛ yen Musa i bɛ dɔɔni fara a kan an tulo t'a la kosɛbɛ allo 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 n balimakɛ an su i b'an wele ka bɔ min ne b'a wele ka bɔ Mɔrɔbu la yan Bamakɔ yan Mɔrɔbu awɔ i tɔgɔ ni jamu Fuseni Dugure d'accord Fuseni bisimila ne ka émission lamɛn alhamdulilayi n ye faamuyali caman sɔrɔ a la musow ka koɲa fanfɛla fɛ ne b'a fɔ jamana in kɔnɔ yan jamana in ye mun kɛ musow ye a ma hara ɲɔgɔnna tilancɛ kɛ cɛw ye waati bɛɛ i b'a mɛn sariya la musow ka hakɛ nka i t'a mɛn ko cɛw ka hakɛ bon jamana in la a ye musow ni cɛw bɛɛ sariya tɛ yen k'a fɔ sariya min bɛ cɛw fisaya ka tɛmɛ muso kan a y'u bɛɛ lajɛlen dalakɛɲɛ ne sigira k'a lajɛ cɛw bɛ perezan ɲini cogo min na musow t'a ɲini ten wa cɛw bɛ mɛriya ɲini cogo min musow t'a ɲini ten wa mais hali bi n'olu jɔra ko n'olu jɔra ko jamana ye cɛw fisaya ka tɛmɛ musow kan o kuma tɛ sababa ye jamana in yɛrɛ a ye musow de fisaya ka tɛmɛ cɛw kan parce que waati bɛ sariya kuraw bɛna musow ka taa musow kɛ a t'o kɛ cɛw ye waati bɛ musow ni denmisɛnninw ka minisiri an donna ka cɛw ka minisiri ye wa jamana in ma tile a ye musow de fisaya ka tɛmɛ cɛw kan sinon ni sigira k'a lajɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a dagalen bɛ cɛ k'a ɲini a dagalen bɛ muso ye a k'a ɲini kɛ konkuru cɛ b'a ɲini cogo min muso b'a ɲini kɛ perezanya cɛ b'a ɲini cogo min muso b'a ɲini kɛ nka ni jamanadenw ko ayi bon musow vraiment aw tɛ se ka jamana gérer cɛw de b'a gérer an bɛ se kɛ k'olu ye ani ni salaya sinon cɛw b'a ɲini cogo min aw fana b'a ɲini ten de. an y'a faamuya ɲininkali t'i bolo. An bɛ ka ɲininkali ye mun ye a ko jamana in ye cɛw fisaya ka tɛmɛ musow ka yɔrɔ min na a k'o yɔrɔ f'an ye an k'o yɔrɔ lamɛn. Ayiwa parce que n'i sigira k'a lajɛ normalement cɛ de kan ka bila muso ɲɛ hali ala sariya yɛrɛ la mais comme jamana tɛ ala sariya fɛ nka an ka t'olu yɛrɛ ta fɛ sa jamana ye cɛw fisaya ka tɛmɛ musow ka yɔrɔ min a k'o yɔrɔ f'an ye. Voilà parce que fɛn fɛn n'i ko i t'a kɛ ni ala ta ye a bɛ tiɲɛ i bolo de. Muso kan ka sigi so kɔnɔ ye cɛ b'a ɲini k'a d'a ma a ka bonya b'o de la. D'accord an y'o faamuya. Voilà o kɔrɔ e bolo muso kɔni ka ɲi sokɔnɔna de la an b'i fɔ k'i waleɲuman Musa nani commande de an ka télé son layɛlɛ pour que an ka se k'a mɛn dɔɔni u ko ale kɔni bolo musow ka to sokɔnɔna la o de ye ale fɛla ye nka a bɛ tila k'a jaabi an bɛ nɛgɛjuru sira to aw bolo Musa i bɛ na ni commande ye an ka dɔ fara télé mankan kan mɔgɔ b'an kɔ allo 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 allo
Ok, Musa bi nyama be commanda ma me do fara an ka son kan yɛrɛ fɛ yan pour que an ka se ka dɔ mɔgɔw kumakan mɛn kosɛbɛ nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 65 65 50 50 allo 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 n balimakɛ an su allo allo n balimakɛ an su allo kɔri baasi tɛ yen allo wa an tulo b'i la awa kɛnɛ tɔɔrɔ sisanna allo wa i b'an wele ka bɔ i bɛ télé to yen i ka kuma an fɛ nɛgɛjuru sira la awa kɛnɛ baasi foyi t'an na a taara ok nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ni maa min bɛ fɛ k'an wele k'i da don jɛmukan na walima ka ɲininkali kɛ an ka maa welelenw na 65 65 50 50 65 65 50 allo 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 ok 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye minnu bɛ k'an filɛ télévision Joliba TV News ale sanfɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ allo allo an su n balimakɛ oui i bɛ télé to yen bɔ télé kɔrɔ télé to yen i ka kuma fɛ téléphone la allo oui télé to yen n balimakɛ i ka kuma fɛ téléphone la allo oui allo an tulo b'i la allo i bɛ télé to yen somɔgɔw tɔɔrɔ se yen allo somɔgɔw tɔɔrɔ se yen i bɛ télé to yen i bɛ kuma téléphone la pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu ok n'a y'an wele n'a y'an sɔrɔ a ye télé to yen a ka kuma téléphone la donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn faamuya sinon n'aw k'a bɛ télé kumakan lamɛn o bɛ se aw ma k'a sɔrɔ retard la o bɛ se aw ma retard la allo allo o fana taara nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 aw bɛ ka Joliba TV News ale de lajɛ a bɛ ka radio Joliba fana de lamɛn an bɛ jɛmukan jamako di ale kɛnɛ kan min ye 22 septembre ye ale seli an b'ale kɛnɛ kan allo allo an su n balimakɛ a bɛna fɔ an ka nɛgɛjuru sira gɛlɛya dɔɔnin b'a la bi 65 65 50 50 ni ayiwa ɲɛma sɔrɔ an na allo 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 an su n balimakɛ allo allo n'a y'an wele a bɛ télé to yen a bɛ kuma téléphone la a bɛ télé to yen a bɛ kuma téléphone la a bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pewu pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya n'o tɛ n'aw y'aw jɔ ka an kumakan lamɛn ayiwa télé la an tɛna se ka ɲɔgɔn faamuya 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ayiwa ni maa min y'an wele o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan 105 Segu 100 fo ka taa se 103.8 ma Sigasokaw fɛ yen nɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Musa ni nɛgɛjuru sira n'a ma sɔn an b'a ale jɔ ye an bɛ kuma labanw di an ka maa welelenw ma n ka se ka baabu ale kuncɛ mɔgɔ bɛ yen allo an b'a ni su somɔgɔw awa kɛnɛ tɔɔrɔ sisanna i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min bon ne bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Moti i tɔgɔ ni jamu n bɛ se ka n da don a ka jamukan na quoi wala n k'i tɔgɔ donc ne bɛ ka kuma min na dɔrɔn bon n tulo t'aw kan na mais n bɛ n ka hakilina fɔ ok tɛmɛ n'a ye Mali ni jɔsen an ni ɲɛni min kɔ o ye sɛnɛ de donc tant que an ma ɲɛsin sɛnɛ ma vraiment sɛnɛ bɛ ale parce que ne b'a la u b'a fɔ ko gɛlɛya an bɛ ko fɛ région na gɛlɛya ni déplacé ni fo an k'a dɔn de a bɛ yafa n ma burusukɔnɔmɔgɔ de bɛ duguba kɔnɔmɔgɔ balo sisan de mɔgɔw bɛ k'o dɔn n'i y'a jateminɛ hali ka dan jaba sɛnɛ na village min na ne tɛ dafɛdugu min na jaba min bɛ sɛnɛ nin n'i y'a jateminɛ fɔlɔ jaba kilo tun bɛ Mopti yan 325 mais ɲinan jaba taara fo 200 la ni ne bɛ na n'o ye donc an kan hakili to sɛnɛ de la jamana ɲɛmaaw an b'a fɔ u kana na maramatɔ ninnu ta an b'a fɔ u kana taa u kana taa mais u ka vraiment 80% u ka a lase sɛnɛ ma quoi u k'u ɲɛsin sɛnɛ ma
ni Amérique ta k'a lajɛ sɛnɛ de y'a bɔ nɔgɔ la ni Chine ta k'a lajɛ sɛnɛ de y'u bɔ nɔgɔ la f'an k'an ɲɛsin dugukolo in ma de. D'accord. A y'a faamu. Donc tant qu'an ma ɲɛsin sɛnɛ in ma a tɛ yen. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kan bi bi in na a bɛɛ ye dahirimɛ de ye. I y'a mɛn i bɛ t'i sigi télé kɔrɔ ka kuma i kɔnɔ falen de don. I y'a mɛn i bɛ t'i sigi i bɛ mobili boli i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ i kɔnɔ falen de don. An bɛ min fɛ yan vraiment o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka ɲɛmɔgɔw transition mɔgɔw u k'u ɲɛsin sɛnɛ ma. Wa sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u k'u ɲɛsin sɛnɛ ma. Surtout mɔgɔ ko. D'accord. Aw minnu bɛ sigi yan vraiment an ka foli b'aw yɛrɛ ye. Ok, a diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ. Sɛnɛ in ma dɛ ni sɛnɛ ma kɛ dɔrɔn jamana ne ça va pas aller. D'accord, an b'i fo an bɛ Moti b'aw bɛɛ lajɛlen jama ka ca quoi ni mɔgɔ bɛ yɛlɛli k'a kana mɛn kosɛbɛ. Ok, an b'i fo an bɛ motikaw bɛɛ lajɛlen fo. Nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 an b'o kɛ maa laban ye ka sɔrɔ ka na kɛnɛ kɔnɔna la mɔgɔ bɛ yen 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye mɔgɔ bɛ yen allo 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 n balimakɛ a ni su. Nba somɔgɔw bɛ. Ba i b'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu. Ka bɔ Kucala. Kucala i tɔgɔ ni jamu. Bakari Dembele. Bakari bisimila Bakari. Wa n bɛ an balimamuso fo. O ka hakilina la. Ɲininkali fila bɛ ne bolo. Ɲininkali fɔlɔ. Ne bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔla an balimamuso min bɛ se ka dalu kelen d'anw ma. Min b'a jira k'a fɔ ko o y'u cɛsiri u ka loi in application na. C'est-à-dire n'a sɔrɔla u ka dalu di min b'a jira k'a fɔ k'u cɛsirilen don ko loi in ka appliquer. O ye ɲininkali fɔlɔ ye. Loi jumɛn? Ɲininkali fila. Allo? Loi 052 de ko don wa? Awɔ. D'accord an y'o faamu. Ɲininkali filanan o ye application bɛ bureau kɔnɔna dɔrɔn de concerné wa ou bien a bɛ baara tɔw concerné? D'accord u bɛ n'i jaabi sisan. I n'a fɔ forola baaraw i n'a fɔ an ka sugula baara ninnu ainsi de suite. Ne bɛ o ka ɲɛfɔli k'an ye o de la. D'accord a faamuna. Merci. D'accord merci an b'i fo an b'i Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa nɛgɛjuru sira an bɛ a jɔ yan nɔ Musa. An bɛ kuma labanw di an ka maa welelenw ma Binta Jalo maa minnu ye weleli kɛ sisan ayiwa an b'a dɔn i y'u ka kumaw lamɛn jaabi b'i bolo ka fara a kan wa. Awɔ bon mun ko fɔlɔ min y'a ka kuma di. Awɔ Fuseni Samake Moribabugu awɔ a ko musow ko fɛn jumɛn de bɛ min ma kɛ muso ye jamana in kɔnɔ yan ko aw ni sokɔnɔna de ka kan. Bon an ma bila cɛw la kuma n'a fɔcogo de don n'an donna mun gasi la u ka hakɛ to parce que n'i ko jamana in i ko cɛw don n'i ko muso i ko cɛ n'i ko fɛn o fɛn cɛw de don mais texte min b'anw bolo loi min b'anw bolo nin ye n'o de ma bato a bato cogo la an ka kumakan b'o yɔrɔ de kan an m'a fɔ k'a fɔ ko nin ma kɛ muso ye nin ma kɛ muso ye. Bakari yɛrɛ Bakari Danbele Kucala ale ko loi in bɛ appliquer aw yɛrɛ bɛ se ka aw se bɛ se ka don application na cogo a bɛ appliquer aw de ye wa ou bien hali burusi kɔnɔ musow b'a la parce que n'i taara burusi kɔnɔ n tɛ ale bɛ fan min na n t'o dɔn dɛ mais ne ye yalali kɛ burusi kɔnɔna mun na n'i y'a ye tiga bɛ sɔrɔ burusi kɔnɔna yɛrɛ la kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ cɛ kelen bɛ yen nɔ muso 3 b'a bolo ou bien muso 4 b'a bolo i b'a sɔrɔ ale muso bɛɛ bɛ sɛnɛ k'a nɔfɛ ni mun t'i malo kɛ o bɛ tiga kɛ ni mun tɛ fɛn kɛ ni burusi kɔnɔ n'a ye burusi kɔnɔna fɔ n ye n t'olu ka niveau dɔn dɛ i b'a sɔrɔ musow yɛrɛ tɛmɛnen don cɛw la o sira kan sɛnɛ baaraw ni fɛnw na ani sokɔnɔna gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an faw ka hakɛ to n'u ye sɛnɛ kɛ k'a di an baw ma dɔrɔn ou bien an balimamusow ma dɔrɔn musow yɛrɛ de b'u débrouiller n'u ka tigaw n'u ka fɛnw ye an'u ka suturu ye pour que ka se ka nasɔngɔ dafa n'o ye o fana y'an ka jamana tagabolo dɔ ye o tɛ kojugu ye mais n'i ye loi in appliquer burusi kɔnɔna la a bɛ y'an yɛrɛ dépasser. D'accord. O de tun bɛ n wele ka f'a ye a ka kuma kɔnɔ. Ayiwa jamukan kɔni bɛ ka se a banyɔrɔ la ni kumakan laban b'i bolo. Question dalen ma n bɛ se ka kuma. Ayi non waati bɛ ka se pour que an ka se ka a ko kɛ yɔrɔnin kelen. Ok kumakan laban min bɛ ne bolo ne b'o ɲɛsin an ka autorité de ma. An tɛ mɔgɔ ko la
wa u juguya t'anw kɔnɔ an ta ye u bɛ se ka stratégie ɲɛnama minnu bila sur place pour que kɔngɔ ni gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min na komi an balimakɛw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na jamana in sigi taga bolo yɛrɛ ye sɛnɛ de tant que ni dun ka fa ma sabati jamana jɔko kɔni o kuma tɛ se ka fɔ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ o si tɛ fo ka na dun ka fa de fɔlɔ san 63 dun ka fa e bolo halisa an ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ko la an ma ɲɛ sɔrɔ a ko la n'u bɛ se ka na ni dɛmɛ min ye o sira fɛ u k'o kɛ priorité n'o sɔrɔ u ka budget ye 100% ye u ka 80 ou 90% k'o financer dun ka fa la d'accord Fatima Mayiga maa minnu ye weleli kɛ i y'u ka kumaw lamɛn awɔ n y'u ka kuma mɛn bon laban ka ɲininkali bɛ ne arranger kosɛbɛ parce que loi in yɛrɛ n bɛ n ka ministre fo parce que loi in taara o y'a sɔrɔ ne bɛ chef de cabinet la Umba ministre de kun ye ministre ye an bɛ caman dɔn loi in na parce que n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ caman y'a baara kɛ mais mɔgɔ 2 de y'a daminɛ ka laban o ye ne ni ministre Umba ye donc a y'an ɲininka an ye cɛsirili mun kɛ cɛsirili fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye c'est que an ye loi in baara in daminɛ tuma min na o y'a sɔrɔ Mali kun bɛ dingɛ yɛrɛ de kɔnɔ c'est-à-dire que pour que an ka se yɛrɛ k'an da don nin kuma sugu la an y'an cɛsiri an y'an ka courage ta ni ministre y'an sigi an ko an bɛ se ka nin loi in kɛ a kuma la ONG nana ko an kana 30% ɲininkali kɛ parce que n bɛna don détail la dɔɔni loi in yɛrɛ ye mun ye article 3 article in ye 3 dɔrɔn loi in ye article 3 de donc en même temps je réponds u ka question na article 3 dɔrɔn de don mais loi in yɛrɛ sigira k'a fɔ ko ni kalafili bɛ kɛ ni listi fɛn fɛn nana ni mɔgɔ 2 kɛra cɛ ye fo sabanan ka kɛ muso ye ou bien ni mɔgɔ 2 kɛra muso ye sabanan ka kɛ cɛ ye ou bien vice versa ou bien muso 2 bɛ yen sabanan bɛ kɛ cɛ ye ni cɛ 2 bɛ listi kan sabanan bɛ kɛ muso ye an ma muso tɔgɔ fɔ an ma cɛ tɔgɔ fɔ ni ye loi in yɛrɛ titre ye i b'a faamuya an ma cɛ ni muso ko fɔ an ko dɔrɔn sariya ka taa Mali la mais est-ce que loi in ta furadama ni santi a sera ka aw muso si donc loi in bɛ a bɛ élection concernée a tɛ bɛɛ concerné il faut d'abord a taara ni an ye yɔrɔ jan kosɛbɛ a bɛ élection concerné donc n'i ka liste ma loi in respecté i ka liste bɛ den kɛrɛfɛ Cour constitutionnelle y'o baara kɛ élection minnu tɛmɛna na filanan nomination gouvernement ka nomination baw ani nomination publique par exemple chambre des métiers ninnu olu t'a la forcément parce que olu yɛrɛ ka sariya b'u bolo mais o kɔrɔ tɛ k'u tɛ se ka loi in appliquer loi in ye a minima de donc a y'an ɲininka est-ce que a bɛ se ka kɛ yɔrɔ i b'a fɔ an ka dugu fitinin na a bɛ parce que sigida minnu kɔni tɛ administration baw ye a loi tɛ fɛn u la tɛ exige u la a nana ni danfara mun ye an ye nin loi in kɛ tuma min na mɔgɔ caman y'o fɔ k'u kali k'a tɛ se ka appliquer parce que ko an bɛ fɛ ka paysans ninnu forcer k'u ka problème tɛ et pourtant loi in tɛmɛna en 2016 élection kɛra an ye minnu sɔrɔ région mɔgɔw yɛrɛ de région mɔgɔw de y'u ka quota fa avant Bamako donc c'est pour vous dire que mɔgɔ minnu bɛ Mali fɔ u ɲɛ bɛ Mali la cogo min na Mali tɛ ten c'est-à-dire que loi in tɛmɛna région la ka tɛmɛ même Bamako district kan parce que muso cɛsirilen de bɛ cɛ kɛ politiciens ye cɛw kɛ ɲɛmɔgɔw ye donc olu b'a dɔn muso sɔrɔla yɔrɔnin kelen parce que assemblée la u y'a interpellé plus de 10 fois k'an ka taa ɲɛfɔ mun na an bɛ loi in kɛ ne ni ministre ani an ka ministre ka mɔgɔw tɔw donc an ye fɛn caman mɛn mais n bɛ fɛ k'a fɔ an ka minnu bɛ ka weleli kɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn an tɛ cɛw contre la ni loi in tɛmɛna yɛrɛ c'est parce que cɛw de y'an dɛmɛ cɛw de tun ye majorité assemblée la n'olu tun ma sɔn k'an dɛmɛ waati sera i bɛ kuma dernière chose loi in ye changement mun don Mali la en 4 ans puisque en 1 an a voté en 2015 élection kɛra 2016 a ye musow ka représentation bɔ à peu près 14% la ka taa yɛrɛ sɔrɔ presque 30% c'est-à-dire qu'an ye changement sɔrɔ en 2 ans n'an kun tora fɔlɔ la an kun bɛ 100 ans ou 150 de kɛ k'a sɔrɔ donc loi in et puis an y'an cɛsiri a la sisan an tɔ tora mun ye an kun man ka kɛlɛ mun na o ye k'a fɔ ko nomination sinon élection na jamais loi in ma violé nomination de la fɛn ne ka kuma laban ye mun ye c'est que Mali bɛ jɔ sariya de kan Mali bɛ dɔn sariya de kan démocratie ou transition ou bien quoi
ça ne fait aucune différence. Ni nana, ibe na laïdou munkan, ou asore ite fin be inventé ou, ibe na ou asore ibe charia soro, na charia mandi iba réviser, iba mais na kon blada en place, il va appliquer. Je pense que en Marobe au leadership de là, au des hommes nouveaux et au des les Mali, ni et charia matrafara malina. D'accord. C'est ma façon de ni sharia matarafara ni sharia batura minye jamana ale bi jo ye madame Fatima Maiga cabinet Eben o nyamogo do aywa minye Binta Diallo ensemble pour le changement ale fana kumanga kono Binta ambifo Fatima Maiga ki fo ko sebe anga ma wolene savana ale kon ma sega kena sura ma sega nega jurusira sura fana o te bashi o kumana jamuka abi sonsoro yanno antibo kenenga fionama aya minye andeme baga minu ka andeme ka jamukan sisi we projet JDS journaliste des droits humains faut tasser projet Nedma Moro Chaka Diallo ale andeme bara ina kosebe kata se aywa minu be kan flé minu nege juru sirachi ambe aw bela jele fo dante foli mina nere toye Amadou Diallo Moussa Sanogo bolo kumen nege karafe la radio fanfé télévision Lamine Koulibaly Augustin kata se Moussa Haidara ani Issouf Sangare ani Mourlay Touré olu de kume kambla bololo ani télévision ale sanfla la jama ko ni ala sona sebika ka shinin sibiri nege kan kononton karifana segibika ka nege kan tan watula kuma ba fo Beniseli 22 septembre alaka santama irana akambe jen wati bere